Ayiwa Yusu ima bajana ga kuma mɛ ko ni taara sɔrɔ kɔrɔfɔli bɛ sen na k'i kana jate dɛ sabu latigɛ la I b'i kulo kɛ sama kulo fara de ye wallahi a ka bon nka mago t'a kɔ kuma na few bisimila n karamɔgɔ a wala akan akan o kumana dugu kurajɛra Jabar Wahidu so fila masa ye dugu kurajɛ anw kɛnɛma ɲɛna o kɛra koyi anw b'a barika da ka sanga ni waati ka wale ɲuman dɔn ka I ka dɔn a tanu kɛnɛ bɛɛ ka kɛta bɛɛ la sanga bɛɛ la n'an ye Jabaru masa tanu kɛnɛ min kan arasulu bɛ barika da ye ka wale ɲuman dɔn ka tanu I ka dɔn k'a fɔ Yusu nɛɛma ni kisi b'a ye ala k'o jiriya kan k'an masaw sɛbɛkɔrɔ fo ayiwa minnu b'an bolokɔrɔ yan an bɛ dugawu kɛ ale bɛ ala k'olu bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi farigwansi kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ tun ka jiri kɛ lafiyaw la kɔrɔ yɛrɛ ye bana ye foyi wɛrɛ kana fara o ka tun o kuma Yusu min ye I ka dɔn minnu bɛ tiɲɛ so n'o y'an masaw ye a n'an ka banbaatɔ tɔw bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu k'u ye bi jumadonba ye lahɔrɔma kɔsɔn badabada dali ala k'a nɔgɔya u ye ka lahara sɔnsɔnw bɛɛ lajɛlen ye ayiwa Yusu ka kanubaa jama fo k'u barikada ko bi don dugu jɛra anw ni olu ɲɛna an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka so fila masa tanu anw bɛ sɔrɔ k'olu fo k'u barikada u ka kanuya la o kadara kɔnɔ k'u ni ce u yɛrɛ ye k'u ka bisimila faso kɔnɔ ani faso kɔ kan kanubaa jamakulu ye fila ye nka a bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama k'u bɛɛ ka bisimila kunnafoni kɛnɛ kan k'u fana bɔ kunnasiri kɔnɔ fasiri sɛbɛnw de b'anw bolo o kɔnɔ kuma minnu sugandilen don anw b'o lase ni ala ka jɛ kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamanda ko ɲuman ala ko nɔgɔya u ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a mabɛn k'a cari suya kolatigi ni nɛgɛ sujurutigiw ala ko nɔgɔya u fana ye Yusu bisimila Tarawele ba ni denmisɛnw ka kɛnɛ an sigiɲɔgɔn ɲumanw dun ala k'an kisi sigiɲɔgɔn jugu tɔɔrɔ ma Yusu bisimila Tarawele bilakunkɛ tɛ maagan ye nka yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman o ni foli ka kan I ni ce nba I ka kɛnɛ kɔni n bɛ ala tanu an min ka kɛnɛ baasi t'a la a bɛ k'i ladon ka ɲɛ kɔni fo k'a ɲɛ gorobinɛ don n b'a dɔn voilà ndesani mais cɛ dɔ bɛ yen fɛ yen cɛ jumɛn a yɔrɔ ka jan ladon ko ɲuman na min bɛ diboli yan voilà l'homme de diboli la ale yɔrɔ ka jan bɛrɛ bɛrɛ la alu kabara ça i y'a dɔn i y'a dɔn k'i ni da cɛ muso kan ale ta juguyara Yakuba Konate ta Yakuba Konate kɔni dɛ a na kɛ o lemaniya o don a yɛlɛla na jɔn Yakuba ka yɛlɛ la sori zigiri sori o cɛnin fana a kun ma gosi kuma dɔw la han yɔrɔ dɛ yɔrɔ a ka dɔnkili dɔ bɛ yen ko sakɔrɔ bɛ se cɛ nɛgɛ na awɔ kɛ a bɛ to k'o fɔ a ka dɔnkiliw la a bɛ to k'o fɔ a ka dɔnkili la hali salon ko a ye ni dɔnkili in da ɲɛna ye a ko Moribo Sanogo ta bisa nɛgɛ cogo la sori ye nin fɔ ne ma ko Yusu Karamati ta hali jo da ma ani a tɔ kelen n'o ye Ramses tɛ Ramses don olu fila n'o tɛ Dickson kɛra karamɔgɔba ye o kɛra karamɔgɔba ye ale bɛ wajuli de kɛ sisan olu fila fana sigilen awɔ a ye dɔ fɔ olu fana ma sori o kuma ye ko sɔrɔ dɛ zigiri sori yɛrɛ na a ci ni jo dama ko k'a bɛ dɔ bɔ ale kan sisan nɔ o tɛ morceau dɔ bɔ a kan ni jo y'i sigi sisan k'i miiri Ramses ka fara ale kan u ka dɔ bɔ sori kan sisan a bɛ kɛ hit parade de ye a banna jo y'an ka denmisɛn ɲuman ye Ramses y'an ka denmisɛn ɲuman ye n bɛ min f'i ɲɛna yan'an ka arapu dɔn awɔ nin denmisɛnnin fila ninnu Moro u ti maa nini maa saba u maa saba u saba de tun don a waati u saba de tun don kelen o yɛlɛmara ale kɛra karamɔgɔ ye latigɛ k'o bi ten Moro u ti maa nini u ti maa dɔgɔya abada u ti dan sago nka u bɛ cikan di ko président cikan a bɛ lajɛ ko cikan sans voix de olu bɛ sans voix de ka ci la a waati kama fɛn fɛn bɛ maaninfinw ka ko ye ni dogo ko ye u y'a bɛɛ kamaru kumakan kelen kɔnɔ k'a jɛnsɛn wallahi a sina ka faamu ten wa président yɛrɛ y'u wele k'a ye cikan mɛn y'u wele k'ale ye cikan mɛn a ka haramuya ni denmisɛnnin fila denmisɛn ɲɛna sabaw ala ka barika don kɔrɔ Solomana ni Yusu olu ye karawaati ta ka taa u ka kɛnɛ kan k'u na taa busa gwa denmisɛnnin na u sera ye u ye ɲɛnajɛ yɔrɔ min u yɛrɛ y'u bila a da la a banna e m'a kilimu filɛ wa ala k'an kunna diya amin ala ka sababu ɲuman na yarabi ala an furumuso laduru nin ye sunkalo selen kosɛbɛ k'a fɔ i wolowolo fa min awɔ madame Bamba Fatika yan ko sunkalo sera a ka se sanafakaw ladon cogo la a b'a kɛ ka kɔrɔ a ka dɔ fara a ka ɲinɛ de sabu ɲinan ta bɛ bɛn ni waati min ye c'est chaud dɛ
abana amma nogonde abana ina ntati nogo yade abana nga so fula masa sebado a wati umana se seni dabali be bayi ka afu anna fatika mon to be ka daw ma abi mo ganya abe mo nguru yere ke chugo do abe mo chugo do alete mo ni minaide ale mo ni to bilaye nota ambe mo ni mina furula bi mine mo ni mina chama mi kamari yasi buram so gorobo so gata yere ke kaduma uba ke dagala akami wala wani mo ganu do singolo bi bandro ami nyo woro da do ka gata so ka dege to lila ote fatika ya Allah amin alaka zo jumba dawa buru alaka anzo inshallah ba ke alai okake niko krafe abe sira kole ni sira jele aba ale bolo jati cheni ba awo ka foka wali mando minye aweka do propriétaire de gâteau ou bien de farine entrepreneur de gâteau aga entreprise be marché de awa abe yugo do ni malibe o keleni abo donde awa jin ayo ya sugu kurala boro do boray l'enfant de kitakuru ni budofo ka foka wali mando sedna marketa angata konyege ale sigile do ka aflifien fe we zedi do zed trawre we muguri dai sa konyoke jamadu go kumbo kefa moro ka angolo ci kwale awa keta moro akama bismillah warbo ndigi akafu madu kanyema obela jile kandaw ni alakaje ande da bani kuna vone ansige kunyoye amine ngamine ba mine ni barka yusu ni nyamine ni barka embedo ni seben folo mini ode le républicain aleta lembe naye wolo masi tabaw ka buna kunka mami fasirike o siriki dambele akoko ikado wolo masi tabaw ka mine ko kura sorola ka farakoka do fara doka o ba bugu ko mana ko larme malien ku fleka ikado wolo masi tabaw ka panguru me wele ko helicopter ku yo flasoro ani ikado ka fo ko fese labi fm maji mimbe ko radar ko labana glanem kanyo de soro dernier kiri abana yusu dernière génération o tumana minye ka do ka fo wi anga ulumasi tabao ani ika do franja fanga manyema ko ulu ka haklinati dore jamana ka kanabla ni lafia ko o kumana ko minengo debo ko sabati ka nyeshi anga lafsali kel anga lakana tikila mauni ulumasi tabao bela jelema ko kuti go bla ko fe abada o kumana minengo ye anga ika do franja fanga ma ulu haju belebele doye o ko tamasien do dile flama ni hélicoptère ma flar sorole kura ani radar ika doko dernière génération yusu ni mina munun fleni ko keleke mina undo nga ubora uri jamana de la usera aunga fa ba kono ya ka bene araba temenenye marsgalo klebi sawa ba flani mugani flasa ina modi boketa to la panguru jigi kenana senu okmana ni mina nun jigi nai wati mina anga ikado ulo masiri tabani kele chafari ngoro ka ministry no ye colonel Sadio Kamara ne reko masuma le okmana yusu ibai ka fo alena ajenyange no funa ulo masiri tabai mi nyeshine do ikado beni kilia okunya unyini nima réconciliation ulu de tara kata mina nun kumbe ne ku bismillah abana sirige dambele ka fola le républicain kono akoko ni mina no bismillah la panguru jigi kene modibo keta otoko la panguru jigi kene mi bisenu ko mina bismillah akara manyema yere nyebo sole nyana femi wulu masiri tabaw ka manyema ye chef d'état major général des armées no général Umaru Jaraye ale tumi keneka hélicoptère flying ani radar mi na le fleni ko dernière génération de do yusu labana glaneu o kuma na kiba e ka fo ko angoni ta songo dado sabu asongo ko o jate tambulo ngami nye ka do ko nana ayera nye fanana panguru jigi kenana ko cargo bele o de nana e cargo mi nye rusi jamana to la cargo ye o yi kama bege ni ngani chunya te nyari kanani ikado ni minanu nye jusu kana ubwa ku bla anga panguru jigi kenana ko male ni irishika je ku manyonyai ko mabsiga fo ko jigi sigi ko sram ne ninye ko sram mbambulo ninye ko ikado jamana de famba ulu haklina ko nan yesra nyumanye jamana ka yere kuma bo sra nyuma sorole do ninye ko kuma ko abeke sababu akara sababu ye anga wulu masiri tabamunu kunna baraledo ulu ko ne wulika jo uyo farida wa ku kasana ile ko de bika ke bijinye dongodo katafe ko do wolente mala o bebe bo muna mina munu mbeka soroka duma okumana kuka ikado sana ele nuka nyeta uka bara konala ko fama ka keleke ga nyeshi jatike wale ke batikila mauma kata bogo do la fu daga rola ke ka doka fo tege gansa ngui okumana ko minye jabi nyuma munu mbeka sorobi uka nyeshi jatike wale ke batikila mauma ko wati kundala jankele dokoi nga dam ne fle chugo mina ko no bora do kula kaba ko minye minawnye olu munu ndiranga panguru wulu masiri tabauma ko panguru olu ikado demedo nyonya belebele do ka kele atabolo
ɲuman na ayiwa dugumamaw fana i k'a dɔn k'olu fana ka kɛlɛ sabatira u bolo k'a sabu kɛ pankuru b'u dɛmɛ i k'a dɔn sanna kɛlɛ min na wolomasiri tabaw k'u kɔni bɛ ka taa ɲɛ dɔɔni kɛnɛ kan o kumana jatigɛwale kɛbaa tigilamaw olu de kɔsɛmɛ bɛ dɛnɛ na bi u bɛ ka kɛlɛ min kɛ ka ɲɛsin olu ma k'a kɛra sababu ye k'olu fana caman k'u bila ngɔnifɔ kɔrɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min ko bi ko minɛn kura minnu bɛ ka sɔrɔ ka fara kɔrɔlenw kan nin bɛɛ bɛ kɛlɛ kolo don ka taa fɛ colonel Sadio Kamara ale bɔra ka fɛn min fɔ a ko faama u ka wuli ka jɔ kɛnɛw ka yen nɔ ko minnu kɛra kɔsa in na k'o dogolen tɛ o na sɛbɛ tariku la o kumana ko a b'a dɔn k'u ka kɛlɛ k'u b'a kɛ k'a s'a dan na min bɛ ɲɛsin jatigɛwale kɛbaa tigilama olu kɛlɛli ma k'a bɛ ka kɛ jamana seleke 4 bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ a laɲinina maa ɲɛmaw fɛ cogo min na o kumana k'a b'u ladanganiya k'u hakili sigi k'a fɔ ko u kumana k'u ka baara kɛ k'a se fɔ a dan na ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ a ka kɛ jamanadenw ka wasa n'u ka lafiya kɔnɔ ani jamana bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la colonel Kamara a labana ka kunnafoni balolen bɔ k'o bui a ko maa si ka kɔkan gɛrɛn tɛ maa si ka kɔkan wajibiya k'o tɛ anw bɔ an dabolo la wa o t'anw bɔ an kungilenna kan k'o ye kelen ye ko siga ka bɔ a la k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ka kɛlɛ ye u y'a dabɔ kun min kama u b'a kɛ k'a sa a dan na fɔ jamana bɛɛ ka kanabila sɔrɔ wa maa ka senkɔrɔ juguya ni faden juguya ani koma yɛlɛma kumaw ani koba kundanw k'o tɛna dankari anw ka wolomasiri tabaw ka galabu la cogo si la k'a b'o fɔ k'o jɛya bɛɛ lajɛlen ma o kuma maaw ka sigi n'a ye k'a fɔ ko wolomasiri tabaw tɛna u bolo daw sen ka abada ko an lafiyalen ye nin ye ni jamana yɛrɛ bɛɛ ma lafiya bɛɛ ka kanabila sɔrɔ wa a bɛ kɛ jamana bɛɛ ka nimisi wasa an'u ka i k'a dɔn tɔnɔ kɔnɔna la maaw ka kanda k'u bolofɛnw kana ka jamana seleke 4 kana an'u bolola hɛrɛw k'u bɛɛ lajɛlen kanda o kumana ko min ye anw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ mun na bi an ni Irisi jamana ka jɛnkomaɲɔgɔnya k'anw b'a fɔ k'an ye wasa sɔrɔ a la Kamara a ka fɔ la a ko minɛn minnu bɛ ka sɔrɔ nin ye ko jango kura minnu nalen nin ye n'o ye hélicoptère kura 2 in ye ani radar nin ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ don wolomasiri tabaw ka kɛlɛ a ɲɛtaa kadira de kɔnɔna la i k'a dɔn minisiri colonel Sadio Kamara a tilala ka mun fɔ a ko ale wasalenba a b'a fɔ wolomasiri tabaw ye k'u ka baara kɛ wa ni minɛnko don cɛsiri kɔni o bɛ sen na ka minɛn ɲini k'a d'u ma f'u k'u ka baara kɛ k'a s'a dan na f'an k'a fɔ ko tare o kumana ko dɛmɛ anw t'o ɲini maa si fɛ bi k'an bɛ kɛlɛ kɛ k'a sabu kɛ fɛn min yɛrɛ b'anw bolo o b'anw ka yɛrɛ kumabɔ baara kɛ an ye a y'o fɔ bi Kamara o tuma ninnu avion a ma kɛ avion kulu ye o sɔli non an ma fulu ye fana aw ma fulu ye ninnu ma kulu ye minɛnɔgɔ tɛ k'o ka biri a kan finiw tɛ da sanfɛ denmisɛnw ka minɛnkolonw tɛ sogolo a kan puis kuraw do fana an ma kulu ye wa u si m'u pan fɔlɔ k'u turu u nun kan o ma kɛ kab'u nana a fɛn fɛn y'i pan a bɛɛ taara de nka a si ma turu a nun kan bon anw ma fulu ye i y'a ye latigɛ kow ka ca koyi nka bɛɛ tɛ ko bɛɛ n'i ye maaw feere ɲɔgɔn sɔngɔ la dusukasi bɛ dɔw ka bulonda datugu a bɛɛ n'a la cɛ Yusu Sidiki Dembele kun ka kunnafoni ye nin an y'a bɔ le républicain kɔnɔ u ka bidon bɔli don le républicain Moro n'i y'ale bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta o tɛ dɔwɛrɛ nouvelle horizon hali bi wolomasiri tabaw olu kɔni aw k'a dɔn opération kɛlɛtigi 1 Moro o min ye banbanju ye olu awa min ye ka dangari u la an wolomasiri tabaw min ye awa k'a dɔn fasiriba ka fɔ la ko awa k'a dɔn monter en puissance an ka l'armée i k'a dɔn awa min ye u ye wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ ye a kɛra yɔrɔ jumɛn min ye awa k'a dɔn tufin dɔ la tufin min n'o ye o bɛ awa dugu dɔ la n'o bɛ nara awa i k'a dɔn a n'a laminina Moro de kɔnɔna na sa min ye aw k'a dɔn GTA kɛlɛtigi 1 Moro aw k'a dɔn ninnu kɔni n'o y'an ka wolomasiri tabaw ye Moro olu marsikalo tile 1 tile 22 u ye wuli ka jɔ kɛ kɛlɛtigi ta ye kɛlɛ ye o armée Moro n'i ko armée i ko cɛw de fadejugu k'a t'o mɛn Faden ko k'o tanuni kana kɛ Faden ko min bɛ ka fɔ k'o ye kalon ye wolomasiri tabaw ka kalon tigɛ a bɛ ka kɛ minnu ye u ka sigida la olu tɛna kalon tigɛ an ka taa Moro min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ninnu kɔni wuli ka jɔ kɛ u taara ka taa sɔrɔ minɛnjugu dɔ bɛ aw k'a dɔn terroriste ninnu ka bolo kan Moro o minɛn u ye dankari nin bɛɛ lajɛlen la k'o minɛnw cɛ Moro u bɛ nin bɔ min jɔn b'a d'u ma ni dɛmɛbaa jugu ni janfa tɛ tufinba dɔ bɛ yen minɛn dilan yɔrɔ b'u bolo ye wa a tɛ yen
tufimba dɔ be muru o tufimba mi toro su kun kɛmɛ ku dagayɔrɔ ye an ka aw ka dɔn min ye wolomasiri tabaw ye olu kɔni tale ka taa fasa ba u ɲɛna muru o tufin kɔnɔna na aw ka dɔn u ye wuli ka jɔ kɛ dɔw kɔni bolila ka t'u yɛrɛ don aw ka dɔn sigida maaw la muru aw ka dɔn sigida maaw u tale ko t'u yɛrɛ don olu la a bɛna ta a dun fɔra k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw u se ka baara kɛ cogosi la ka ɲa u se ka wuli ka jɔ kɛ cogosi la ka ɲa muru aw ka dɔn ni an ni u ma kunnafoniw di ɲɔgɔn ma n'aw ni aw ka dɔn wolomasiri tabaw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wajibi de y'o ye n'u taara u sara aw cɛla dɔrɔn a y'u ko fɔ n'u taara a caman y'a bosi gana a banna ka pantalon janba don min ka taa don jama cɛla a banna o si t'aw kisi an b'aw dɔn muru min ye aw ka dɔn ni maa minnu filɛ nin i ka dɔn u taara ka taa dɔn aw min ye sigida maaw la nka bɛna taa an ka wolomasiri tabaw kɔni u ye terroriste caman u y'olu fa n'o tɛmɛna ka bɔ yen u ye maa 8 u y'olu minɛ muru aw ka dɔn nin kɛra yɔrɔ jumɛn yɔrɔ dɔ bɛ yen muru aw ka dɔn min ye tɔngi n'ale ni aw ka dɔn min ye aw ka dɔn gomindara n bɛ gomindara ninnu dɔn yɔrɔ dɛ k'a daminɛ jijeni ka taa mɛntɛnbugu sagabala fo ka taa se wawuru ma muru ka taa se jɔnkude kamara gomintara ninnu ni sɛbabugu an ye nin bɛɛ kɛ bibi bila i ta in na dɛ nkɛ kabi njinini muru min ye aw ka dɔn nin yɔrɔba min filɛ nin yɔrɔ belebele don a ka dɔn a bɛ yɔrɔ la u bɛ yɔrɔ min wele ko yɔrɔ min n'o bɛ wele ko bawule muru ni an ka wolomasiri tabaw k'u kɔni ma tɔ to ko la dɛ min ye aw ka dɔn tɔnki ni aw ka dɔn o filɛ ni gomintara min ye nara ni jijeni ɲɔgɔn cɛ muru n'a bɛ yen i ka dɔn wuli ka jɔ ani sababa bɛɛ na an bɛ se k'a fɔ aw min ye an ka armée ye k'u ye dankari banbanci ninnu caman na ni ka tila ka caman minɛ très bien ça ala k'an kunna ja u kun ye bawule kɔnɔna tigɛ maaw la ala an ka zoforo kun tɛ se ka taa baara la ye bi a banna ni hɛrɛ ye k'an kɛ sure y'an ka jamana kɔnɔ k'an k'an sigi k'o lajɛ ko fɛn kana kɛ ko kana bɔ o la a banna o bɛ ɲɛ cogo di n'o ma bɛn min ma c'est à dire que communauté faransi ta ye min ye an ka élection kɛ dɔrɔn politicien dɔ kana u ko wele dɔrɔn ka taa u kana bɔnɛ jigin an kan an ma sɔrɔ an k'an si kɛ jɔnya la anw ka embargo kun ka sɔn ni kuma b'an fa k'an fa ni minɔgɔ b'an fa e kana sigi président la i n'an bɛ jamana i ni jamana kɔnɔdenw bɛ jamana jere ɲɔgɔn fɛ i tɛ jɛngɛ bilen embargo o tɛ ko kura ye koyi nka fɔbajugu de bɛ fɛ k'o yɛlɛma ka kɛ ko kura ye bi k'a bɛɛ doni ta k'a da furancɛ fanga maaw kun olu m'an ka embargo dilan koyi u ma covid 19 dilan dɛ covid san fila a kɛlen don ka fereke don diɲɛ sen na maaw ɲinana o kɔ embargo nana far'o kan o kɛra bɛɛ ɲɛna a biɲɛ kɔrɔbɔ tɛ taa wɔyɔ nka n'i ko k'i bɛ yɛrɛma hɔrɔnya fana ɲini i b'a ɲini yɛrɛwoloya kɔnɔ ani danaya kɔnɔ i y'a faamu wa ni maa min ko k'i t'o ku a tɛ kɛ n'a tɛ fɔ o ma ko duman caman na f'i kɔ dɛ a bɛ caman bi f'i kɔ dɛ o kumana n'e t'a ku e tɛ se k'a sigi k'a tɔnɔ kɔnɔ abada cɛ o cɛ t'a ku o tɛ se k'a nafa sɔrɔ a banna n'i ma bi kɛ sini se man di ko ye bi sini in bɛ dilan bi fana de an b'an ka sini de dilan yɔrɔ ɲini bi anw tɛ tun an bɔnnaw a n'an kɔw olu kana na to anw ka diɲɛlatigɛ jɔnyajugu in fana kɔnɔ latigɛ tɔ la diɲɛ tɛ se ka to tan ayi dɔnni karamɔgɔ dɔw ko kɔmaw na kɛ ɲɛmaw ye don dɔ jɔn b'a dɔn n'o tile bɔlen tɛ nin ye ka sɔrɔ ka wabɔ daminɛ mali la yan a y'a worobilanji la de diɲɛ ka lafiya worobilanji la a daminɛna yan a bɛ taa kun cɛ irisi la Ukrainiens ka ko olu fana talen don comédien ne ta k'u ka président ne ko n ko ɲɔgɔlɔ a bɛ se ka kɛlɛ maa na nka a tɛ se ka kɛlɛ kɛ walayi ɲɔgɔlɔ bɛ se ka kɛlɛ histoire kɛ théâtre ye k'a bɔ nka a tɛ se ka kɛlɛ kɛ i m'a faamu wa Burakɛjan ka hakɛ to Bakarijan ale ka hakɛ to k'a sɔn n'o tɛ ale b'anw denkɛ bɔ ɲɔgɔlɔnbɔ la fo k'a sa an denkɛnin ye gima sɛbɛ nka mɛ gima yɛrɛ a bɛ danbɛlɛ minnu kɛ mɛ k'u tɔgɔ da la ne t'olu tɛ parce que ne t'olu dɔn comédien ne bɛ gima yɛrɛ de a bɛ danbɛlɛ ko don a bɛ danbɛlɛ dafinden a bɔ la sisan a banna dafingɛni busi noir ala bibu kɔni giba wɛ Yusu indépendant b'ale ta ni indépendant ta i k'a dɔn k'a fɔ Yakuba Katile ale min ye i k'a dɔn maa ɲɛmaaba dɔ ye ala a bɔra ka kuma a ko dankari o bɛ ka ta ka ɲɛsin i k'a dɔn min ye Senegal olu ka kow taabolo ma ni ka sɔsɔli don kow taabolo la o tuma na ko i k'a dɔn cakɛda o cakɛda bɛ yen n'o ye foroba cakɛdaw ye n'a maa ɲɛmaw n'olu de b'u sen don syndicat u ka sigili ko la k'a bɛ kangari da
dawi wallahi uka kote min ye ka dɔ ka a kɔnɛ don k'a kɔn k'a fɔ foroba ɲɛma i k'a dɔn k'i sen don sɛnika olu ka sigiliko taabolo la a fan o fa i mana kɛ ɲɛma si o si ye foroba ɲɛmaya foroba cakɛda a dagalen tɛ ɲɛma k'i da don sɛnika koɲɛ olu ɲɛnabɔli la cogo si la o kumana ko min ye o ko ye k'a kɔnɛ don a bɛ hakiliw lakunu n'o ye a ye i k'a dɔn bataki dɔ kɛ n'o ye lettre circulaire a y'a i k'a dɔn a ɲɛsin foroba cakɛda ma ɲɛma bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ ka dangari sɛnika olu ka kanabila ko la u ka cakɛdaw la ni k'u sen don sɛnika kow taabolo la u ka foroba cakɛdaw la Yakuba Katile a bɔra a kumana a ko ko i k'a dɔn responsable syndicat de centrale et de la santé a kan b'olu ma ani i k'a dɔn service administratif maaw fo ka taa se société minière ma société minière ma sakɛ Yusu i b'a ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen ani i k'a dɔn secrétaire général minnu bɛ i k'a dɔn bureau exécutif la ale yɛrɛ ye secrétaire général ye sakɛ bureau exécutif la union nationale des travailleurs n'o INTM o tɔgɔ la maa ɲɛmaaba ye Yakuba Katile a kumana a ko k'a kɔnɛ don k'a ye k'a fɔ maa ɲɛmaw bɛ t'u sen don sɛnikaw ka sigili la i mana kɛ ɲɛmaa si o si ye sɛnika ko ɲɛnabɔ e sen man ka y'o la o ye fɛn ye min kɔnɛ don wa k'u hakili to u yɛrɛ la a bɛ sɛnikaw wele u kana bin i k'a dɔn k'a fɔ fili kɔnɔ fili min ni o ɲɔgɔnnaw tɛmɛna ka kɔrɔ wa jate min b'u bolo jate minnu ni ani i k'a dɔn sɛnika jama olu taabolo kungilennaw tɛ kelen ye ani olu ka hajuw tɛ kelen ye k'u k'o jate ninnu bila a jate ninnu ko dalu tɛ an bɛ hakili to ɲini jama fɛ Dawuda Sangare ale ye nin fasiri indépendant kɔnɔ bi a min ye secrétaire général ye i k'a dɔn Yakuba Katile a bɔra a kumana a ye fasiri kɛ ni k'a ɲɛsin o kumana k'a jira k'a fɔ ko min ye sɛnikaw ka kanabila ko maa si mana ka balan don o la o sariya man ka sɔsɔ o kumana k'a b'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ ka se bi ma kabi 2021 san k'i b'a ye k'a fɔ olu minnu yɛrɛ ye sɛnika lafasali jɛkuluba ye Mali tɔgɔ la yan nɔ o kumana olu yɛrɛ y'a ŋaniya siri k'u ka i k'a dɔn wulikajɔw n'u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen gulon fɔlɔ k'a sabu kɛ jamana yɛrɛ lahala ye i k'a dɔn jamana ka lafiya bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a ye fɛn min fɔ ko o bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn kɛlɛ sɛnika kɛlɛ ko a ma bila koyi nka i b'a ye k'a fɔ ko olu ka a ɲɔngiri ko o bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye jamana k'a yɛrɛ sɔrɔ jamana ka sigi sen kura sɔrɔ k'a bɛ don o de kadara kɔnɔ fo ka sabati o kumana ko min ye jamana ye k'a fiɲɛyara kosɛbɛ jamana min kolo fiɲɛyara fo ka se bi nin cogoya ma n'i y'a jate minɛ i b'a ye k'a fɔ politiki ko nasira fɛ an ka jamana kolo fiɲɛyalen don lakanako la a kolo fiɲɛyalen don maaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko fiɲɛba kun doro k'o fana na o waatiw tɛ gɛlɛya a k'a dɔn a pembe waati ye ko ani olu yɛrɛ ka gɛrɛvuw fana kun ye dɔ fara a ko kan ko pereperelatigɛ la sa a y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye olu y'u ta gulon o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na ko nka o tɛ se ka kɛ dayɛlɛli ye sariya sɔsɔ ani dankari la sɛnikaw ka hakɛ la dɛ k'o tɛ se ka kɛ dayɛlɛli ye maa si ye k'i ka sariya sɔsɔ ka dankari sɛnikaw ka hakɛ la i kan'i sen don sɛnikaw ka ko la i mana kɛ maa ɲɛmaa si o si ye foroba cakɛda la o kumana ko i b'a ye k'a fɔ k'aw k'a dɔn ka danganiya a kan ko dɔnbaliya de bɛ se k'i bila a la wa i k'a dɔn k'a fɔ n'i donna ko sugu da fɛ i k'a dɔn i tɛ mago to fana o kumana ko min ye bɛnkanw ye diɲɛ tɔnbaw ka bɛnkanw ani diɲɛ sɛnika jɛkulubaw ka bɛnkan ka se faso kɔnɔ ta ma i b'a ye k'a fɔ ko bɛɛ bɛ tali kɛ nin ko ninnu kan secrétaire général a ko min ye i k'a dɔn nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye a ko sɛnika bɛ sigi baarakɛlaw de fɛ wa a bɛ sigi baarakɛlaw yɛrɛ de ka i k'a dɔn nafa ɲinini n'u ka i k'a dɔn baarada nafa ɲinini kama minɛnko nasira ni baara yɛrɛ kɛko ɲuman hukumu kɔnɔna la o kumana k'a bɛ labɛn olu de fɛ o kumana a bɛ dabɔ u ka lafasali kama u ka tɔnɔ ani u kungilennaw olu bɛ se ka sabati baara yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min a k'a kɔnnen don maa k'i t'i sen don o la walama k'a fɔ k'i bɛ taa dankari o manda la ka fereke don gese la k'a bɛnnen tɛ hali dɔɔni o mana kɛ i k'a dɔn dalu fɛn fɛn y'i bolo o mana kɛ sira o sira ye n'i y'o ŋaniya siri i b'a ye k'a fɔ i ye sariya sɔsɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn sɛnika ɲɛmaw olu sɛnika de bɛ ɲɔgɔn ye baarada maaw de bɛ ɲɔgɔn ye u bɛ jɛ k'u ka i k'a dɔn k'olu sigi a labanna ka mun fɔ a ko k'i b'a ye k'a fɔ ko baarakɛlaw olu ka taabolow la k'u ka sɛnikaw sigi kun ye u yɛrɛ lakanani de ye ni k'u kuma bɔ o kumana Yusu o min fana fɔlen filɛ nin ye a ko a bɛ tali kɛ i k'a dɔn jɛngoma ɲɔgɔnyaw la sɛnika olu ni ɲɔgɔn cɛ nka min b'u ka hakɛw fana kofɔ f'o ka sabati wasigi ka kumaw sanga ani waati o de bɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ani u ni gouvernement fana ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se patronat maaw ma cogo min na sebaya min n'u b'a ɲini i k'a dɔn o ka se ka sɔrɔ wa kuntala ka janya fɛn min ye bureau exécutif a ma ɲɛma ko k'a bɛ weleli kɛ bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la u kana bin fili ni jan kɔnɔ minnu tɛmɛna ka kɔrɔ jate kunfɛ jate minnu b'u bolo n'u
n'u b'o jatew kɛ n'a tɛ don syndicat jama olu hukumu olu ka haju an'u ka hukumu kɔnɔna la ayiwa n'a tɛ kɛ ni syndicat olu ka taabolo kologiriyani ye k'u k'o jatew bila k'o tɛ jate kologirin ye u kan ka fara ɲɔgɔn kan de ka ko sɛbɛlamaw sigi sen kan ka galabu don ɲɔgɔn na yaasa k'u ka i k'a dɔn k'o taabolo kolo don min ye i k'a dɔn i ye n tɛ patron ye a labanna ka mun fɔ ale an bɛ gato ɲini janfɛ ale yɛrɛ fana ye maa ɲɛmaa ye n'o ye président de conseil économique et social et culturel o maa ɲɛmaa fana don ka fara o kan a ko min ye i k'a dɔn nin ko ninnu ye k'u kan k'a lajɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu b'u sen don nin ko masinaw la u k'o dabila ayiwa lafasali o ka kɛ baarakɛlaw ka taabolo la faso kɔnɔ yan nɔ haka ka ja mali bɛ baarakɛlaw u bɛ se ka i k'a dɔn kunnawolo sɔrɔ cogo min na o fana tɛmɛnen kɔ k'a b'a ɲini maa ɲɛmaw fɛ ayiwa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ nin ko ninnu k'a dɔn o jatew minɛ u k'a dɔn ka baarakɛlaw ka yɛrɛ saraka min n'u b'a kɛ jamana ye k'u k'o lakodɔn u ye a b'a ɲini maa ɲɛmaw fɛ u ka baarakɛlaw ka i k'a dɔn yɛrɛ di jamana ma u k'o dɔn u ye yaasa i k'a dɔn k'a fɔ min ye don n'a nataw ye bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la a bɛ a kuncɛ ni fɛn min ye k'a b'a perepere latigɛ u kan'a to u ka don i k'a dɔn fili la a kɔni b'o fɔ k'o jɛya u ma ko don bɛ na bɛɛ ka i k'a dɔn kɛta o na perepere latigɛ ka i ka minɛn sigi kɔrɔ a y'a kuncɛ n'o ye an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ min ye i k'a dɔn Dawuda Sangare ale ka nɔbila sɛbɛn don ka bidon boli Dawuda Sangare ni ale ka sɛbɛn bila moro indépendant kɔnɔ an bɛ taa sugu la Sedina Umar Keta an bila jɔyɔrɔ dɛ o ka kɛ mandama ala ka jamana in basigi Ablaye Maiga groupe commerce la an ka fo ka waliɲuman dɔn kosɛbɛ min ye Mariam Diallo madame Maiga pharmacie Croix-Verte o kuma mɔrɔ an bɛ don kunnafoni kɔnɔ min ye républicain an b'ale ta cadre d'échange des partis politiques minnu k'olu ye aw ka dɔ tabale gosi min ye walasa min ye sanction min bɛ yen a bɛ se ka bɔ Mali kunna cogo di k'a se k'a kɔnɔ bilen u ye nin communiqué bɔ k'a bin min ye aw ka dɔ cadre d'échange pour une transition réussite mɔrɔ aw réussi nin ye aw ka dɔ parti politique de faralen ɲɔgɔn kan mɔrɔ aw parti politique yɛrɛ ka fɔ la k'a bɛ parti politique 100 ɲɔgɔn na bɔ min ka dɔ cadre d'échange mɔrɔ olu u ye aw ka dɔ communiqué bɔ k'a bin min ye aw ka dɔ CEDEAO min ye olu ka lajɛ min kɛra mɔrɔ o lajɛ aw ka dɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'an ka min kɛra Akara an ka jamana ɲɛmaa welele aw ka dɔn k'a kun kan ka taa nin kɛnɛ in kan walasa aw ka dɔn min ye gɛlɛya min b'an kan n'o ye embargo ye u bɛ se ka bɔ an kan cogo min na min ye cadre d'échange mɔrɔ aw ma da o dɔrɔn ma u y'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn ni aw ɲangini min b'an kan CEDEAO fɛ mɔrɔ i k'a dɔn ko balo olu bɛ ka gɛlɛya ko courant kɔni o bɛ tigɛ tuma bɛɛ la n'o tɛmɛna ka bɔ yen mɔrɔ i k'a dɔn jamanadenw kamana gannen don lakana o ma sabati mɔrɔ dun ka fa o gɛlɛyalen don jamanadenw ma cadre d'échange aw k'a dɔn parti politique mɔrɔ i k'a dɔn a ko o ko n'i ye jateminɛ kɛ n'i y'a jateminɛ an ka sɔrɔ ko ɲɔngirilen don min ye ko caman bɛ yen gɛlɛya caman b'an kan bi ko cɛncɛn o tɛ se ka sa min ye gravier o sɔngɔ yɛlɛnna min ye taji o sɔngɔ yɛlɛnna min ye aw k'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen sojɔ minɛnw mɔrɔ u kumana nin bɛɛ lajɛlen kan min ye aw k'a dɔn olu kɔni bɛ min ɲini min ye aw k'a dɔn gouvernement ka wuli ka jɔ kɛ walasa aw k'a dɔn min ye gɛlɛya min b'an kan min ye transition ye u ka aw k'a dɔn a lajɛ u ni CEDEAO u kumana min kan n'o ye aw san kelen yalima kalo 16 k'u ka lajɛ u ka a bataki ɲɔgɔn fɛ ni ka bateri ɲɔgɔn fɛ walasa aw k'a dɔn bɛnkan kɛ ko la min b'a to aw gɛlɛya min b'an kan a bɛ se ka wuli ka bɔ an kan cogo min na Akibu Sogodogo y'ale ka fasiri a y'a bɔ république kɔnɔ Akibu Sogodogo ni y'ale ka fasiri bila Yusu an bɛ le serment ta le serment ni y'ale ta i k'a dɔn k'a fɔ an ka bɔn kamalenw olu kɔni olu kɛlen don olu dɛsɛlen kɔrɔ kɔ ka taa diɲɛ walanba kɛnɛ kan n'o ye coupe du monde ye Qatar 2022 sa ma dusukasitu bɔn kamalenw egli tɛ ya egli kɛ ko fédération malienne de football ale ni encadrement ko maliyɛnw kɛn bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi u kama bi dɛ
Abubakar Berté ale de ni fasiri le serment konna la ako aigle du Mali ikado ka fo ale binen koroko aigle de Carthage nyekoro ni ikado bonye ka bobi do jose de kai o kuma ko minye ikado anga bonga maleu ani Carthage bonko angarla nyona min tumbe talike ikado jie walamba no coupe du monde o ko mi mina mada ikado ka fo Qatar ba flani mwani fla saina ko an ikado ke an tira anga soya kele ani gwanza o kuma na sigina kata ikado ndolachi akumbendolachi la o kera ikado ka fo aigle de Mali ani aigle de Carthage ni nyonje no e Tunisie a jamana ndolachi jekuluye o kuma na o kera ikado ndolachi a sigina a kunflana sabu folo kera on fe a kunflana tara ke tarata do mi nye Tunisie olu Tunisie ka o fe marskalo klemuga ani konondo o fana na ibai ka fo ange desera nyona o kera flani biye fu ani fu o kera sababu ye an sembora ikado an tumika shugo minge ko ana yejiye wala kene kambi shugo inda nasira la kui yusu an ga shugo makunje chugo shila kubdi moni kone an na ta kene ka o kanga shugo ka adawolo na ka sabu ke ikado sebaya tara an ka o kuma ko minye ikado manyema wiye ulu koni ye jatemne mi ulu koni ye tabulo minge o kuma minye lafzali jekulu eno supporteru ye ulu nuka kulu do be ulu koni ya jira ka fo ko fe minye ikado ka fo digri karamoy ani ka don ndolachi jekulu ndolachi ton a jekulu ba mimbe no Fédération Malienne de football ko nimbela jele nyemaw de noye anga dese nye kata jejie wala keneka abana malde do ko kibai ka fo ko bolongoni bishi Mohamed Magasuba de ma ale miye digri karamoy ale de be sugandili uke kaka sugandili ke chugo shimanya ko nyagili ni jalakili bitaka ale de segere ka sabu ke kwa ka yele mali chugo ya kungangulu ke wati mina o makete wa yele ma yere make mausago ndolachi kun fly mbela jele na ta ni segi bela jele kibai ka fo ko yele ma make a chugo la o kuma na mingera mali yano mali ni Tunisie ani nyonje ani mingera Tunisie no fana ka bela jele kumitali ke fe minga aunga sega jose dosro minyanga bonga male nye gien walamba kene kano coupe du monde ba flani mugani flasa Magasuba ka maseka foi nyana mange mimba to aunga ikado ni shigo binya ambulo ale de degli karamoy ale de yele mali o kebawi ale de mausugandi bawye o kuma na kaka tabulo shima ke nyuma ye eglima wa ko entraîneur kaka nga wala seme na ma seme ko ka gwenga wulushu anofe abana we do hakli nae o do yere fana ya jira kumi association des supporters ulu ka jekulu do ye egli o kokoro ma do jama kulu dodo ulu ya jira ka foko ulu mune egli kanumba ye kulu be dan ulu be konumbu ka bolongoni nyeshi joma Fédération Malienne de football ka desera ka barala amasika nobo kula jabi kisekele masika soro afe mamutu Touré nu ko amako Bavier ko ulu bo de nyangi ulu bo de jalaki ka sabuke munye ko egli ka desen sababu ye Bavier de ani Fédération Malienne de football ko note ko entraîneur ya danjira amena ko no Mamadou Magasuba ye ko muna Bavier yi bangi bolo boala muna ma yelema do tabolo la o kuma ko Magasuba retede ulu te jigala ko Bavier de do yani kaka ba fe ba fofo no la fe mi ya fofo ibi kaba odella o kuma ko Bavier be jigitige aye Mali de farkulo nyana jendo la ci senando ci ba o kanu ba bela jire kaya be jigitige o kuma ko Bavier de nodo awani Magasuba ko ni no bala ko Bavier de akotigi batigi baye o fana gi boy o ko mi nye ka do ko faso ko ma shi tsega jamana jalaki ma shi tsega jamana nyemaw jalaki ma tsega ministry jalaki ko faso na nyemaw marake ba yu seko de mayirake fenfe lanyiri nu fe ya bedi to mi na ka do eglise ga ta kungorota ani kuna wolo soro ni kenenga haka jami nye ka do kumbe unye lanyiri fenfe nkara marake ba fe no ye autorité u ya be bwa sira fe ko jalaki te bi u kan bi mate ika do bolongoni shi u ma bi nga Fédération Malienne de football ko ka dawolo abana ka chika yere ke peu ka Bavier gwenga wulushu anofe awo nyana dogera ko aka klinaw ma do ne mutimina jay mo ko amanya entraîneur bolo 2000 comme amanya bolo 2022 la wa jekulu ingo kulu bef kulu do sigi kisenga kaba kulu min to ko collectif pour la dissolution de la FEMAFOOT o kumana kulu be sego dama yira ke wa ube kele ke foka tafu ye seba ya soro domi ka Fédération da wolo ka boy o tumana ko mi Fédération ma nyema we ukata ya ni gweni gasuma o ekelenye o kumana ko fe mi ka do ni ngonu no nye ko gwele ya kura de kumbole fle ni Mali ndula chi ko demba ya kono na la tuguni ko kanunu ntoy o kumana ko lafia tena de wa ko dana ya te foi la ble Mali rendula chi senandula chi o kunya tabulu labi ka Magasuba ni Bavier to amanyema yo la Abubakar
Berti ni ale ka noblesse ba nya bolo serment kono ka bidon bolo do nya kuma do me an chile yan awo o soupe joro boati kata de nuit jamana dombe kasila ambi nga sap mamine dola chilo hali mishnwa gidro safe mobli kunti kateme bedo na fikre njefin ta nywana o sanage we suno bla na fitila be glanda jefin ta nywana debilela o sana o nywana de gara do ngamola nunu yanva koy ni re fenye ndolati Tunisie ndolati toy on tum se ka nu nyimi ku nyakatu wallahi Tunisie furada mana ga u maseka ado ona anya do anyere la ka duma awo na nya do anyere la ka duma anti ta do ulai ka anta boa abana ngani au nya do anyere la ka duma au mbo o misimisila ka au hinemine ko fili de yaw soro ko ikado ka fo fili bi besoro au bita boati la ka ta doge on to be couvercle kono bala amba au mitasi kono de boati Mizukasi ni boati medeliga ni zana infie anta se monto la ndula tilawa ma bi ma dige mburu fiela fie te ngono te mburu fie foka ta fo jo keneka anga ta ni kuna fo ala ka nguna ja amin muro collège de joueur na wa munya yala collège re adiru ma ka kewa aha ma bendi u wele kanaka kla ku nyuku la jamba ku nyuku ku do fe ulu do be nazara e jugo de ulu e nazara we boy be Jibril Dramé do fara ou be Amadou Paté Diallo vie Diallo do fara entraîneur ka una ka barake no fe malikodu manda yate sa wallahi manda yate nindungo ko de do ani sinisira ni balema babia antoro la de aywa angunda mbale la no ta onye imangutu ya ayango ma befi ngante tarundo jurula wana makega nyafana ma bode bi kontrata ni mache nga bi ni makega nyamba ko ala ni ikatabulu akatabulu be afo na ko muka suba beta aywa ala ka nguna ja amin moro amisebenda are ko munuru Congo folie 15 Congo mbote wala utafo de ko mbote ya mbote na yo mbote na yo moro soirde mago amba leta ikado awaminye nyera la anga gouvernement malien awala saka galabodo awaminye anga soro wolo masiri tabawla no ye awakado douanyo ye moro una awakado ni médaille d'honneur do o jonje moro sangono ni maa min be ke eye douanier ye ki joro fa ye barake ladrilia kono muro awkado minye nyere la ni jonjo anuna takadima muro ko na keso we kado ka galabu do minye anga awkado esorot kila maula no e douanier ye ni akilna ye abora mamina o ye ministre min be no ministre de l'économie et des finances Alfousseni Sanu conseil des ministres la ayeni mboka bi muro awkado médaille d'honneur douane bi ikado administration douanière médaille d'honneur ona di ima muro kasoga munye ikaye bara minge ani joro mi fasa kono muro anikado ki ko nyuman don jamana denyuma la jamana joli siraka muro ko ni hakilina intara awkado ministry fe ani conseil des ministres awkado o la muro awa minye nyera la wati minani mabora ka bi douane ma nyema no Amadou Konate muro alera kan ni soja yira ikado awa minye nyera la na galabudo awkado minye douanyo ye nina awkado ke sawye wikado belajele kado ijore minye jamana kono ani yukonyuma minge jamana kono ko jamana ya duye muro ko bika sawye me ka jamana deun ka galabu dula sangu ta douane tigila maw ka galabu dula wala sa awkado minyo bse ka baraka tuko mina muro awkado titre exceptionnel bi do dola muro o ti dobre minye awkado mamunu be nu sara awkado aw minye kuto bara kono na bara mi awkado no douane bara bela jele ba do ka fo u sara kuto awkado minye faso kuma boli de la yalma ikado faso bara de la muro ko titre be taka di olu ma muro awkado ka chesiri anuka awkado jamana kanu abarkala
no tɛmɛna ka bɔ yen moro a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la baarakɛlaw min ye a bɛ k'a dɔn k'olu kolo jo moro walasa u bɛ se ka nin ta cogo min na min ye douane maa ɲɛmaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ k'a dɔn ministre de l'économie ani ka dɔn douane maa ɲɛma ministre douane maa ɲɛma min ye a bɛ k'a dɔn Amadu Konatɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin hakilila ɲuman talen gouvernement fɛ walasa i ka dɔn min ye k'aw maaw ka baarakɛlen ani maaw ka fasoden ɲumanya o kanu min b'o la k'a juru la ka tila k'a jira maa wɛrɛ la walasa maa wɛrɛ bɛ se ka misali ta o kan a bɛ ten dɛ Ala ka sababu ɲuman n'a ma y'a ye i bɛ su tanu a kun ye ɲɛnamaw ka ɲuman de kɛ a banna wa n bɛ min fɔ Sanu ye nin waati in na taji ko ni gasi ko gɛlɛya ni Sadio bɛ taa irisila sen u ka taa ɲɔgɔn fɛ Sadio kana taa Sanu kɔ dɛ a ka taa diɲɛ bɛ ka ba irisila taji la o y'anw gɛrɛ kuma y'u la ka taji ɲini kana yan a banna ani gasi irisiw t'anw jɛ a la abada u t'an jɛ wa anw t'a sa euro la anw t'a sa dollar la hali sefa in n'u ko k'an kana sa o la an bɛ sefa in bɛɛ falen k'a kɛ rubulu ye awɔ ka taa san kɔni sabu gasi tɛ galaw fɛ yen koyi suruwaw ko k'olu b'a bɛɛ sa ko k'a kɛ k'u ka sini ɲɛsigi baara kɛ a banna Sanu a kana to Sadio ka taa kɔ sen dɛ Sadio na ka ni pankuru ye a kana ni citerne y'a fɛ taji ni gasi citerne wala a fɔ Sanu ye kana kuma Ala ka wulaja le soir de Bango a ye nin sama ka bɔ ale kɔnɔ ye soirée mago ni y'ale bila dabaliban b'ale ta nin ye dabaliba ta i b'a ye nin ye maa dɔ ye olu nana suru janajakɛyɔrɔ la u nana ni bagabaga ye maramafɛn b'u bolo ka na janajakɛlaw bɛɛ lajɛlen papa janajakɛlaw olu kɛlen kɔ k'a fisaya taama ye u ye fure ta ka taa n'a ye u bɛɛ bolila ka su d'ale ka su to yen nɔ bagabagalikɛlaw ye su ta ka taa n'a ye u nana o de kama cogo di fɔlɔ Yusu an bɛ don a la nin ye buguda dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ ko Gowo Zanya ale bɛ sigida min fɛ o de ye Bangolo ye ale kɔni bɛɛ lajɛlen ko nin ye maa dɔw ye olu de nana ni besew ye i k'a dɔn ka na janajakɛ jamakulu sigilen sɔrɔ ka olu bagabaga kojugu bɛɛ lajɛlen siranna maaw ye i k'a dɔn k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn u ye beleke lajɛ kɔrɔtɔ ni beleke lajɛ k'a fisaya taama ye o kumana jama jɛnsɛnnen kɔ su bɛ kɛ su min kɔnɔ ko serike ye i k'a dɔn papalikɛlaw ye su ta ka taa n'a ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko nin ko ye dakabana ko ye dɛ ko nka k'a kɛra i k'a dɔn Gowo Zanya k'ale bɛ i k'a dɔn sigida min fɛ o ye Bangolo ye ko n'i ye o ko fɔ k'o bɛ marabolo min fɛ n'o ye région ye o ye Gémon i k'a dɔn k'a fɔ marisi kalo tile 17 tɛmɛnen kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa kunnafoni jidi sira min bɛ yen n'o ye Soir Info ye ale ko DB ye Baliku ye min ni i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnatigɛ don o kumana ale yɛrɛ ye ni sigida maa kofɔlen ye Konowari a tilebinfɛ jamana fanfɛlaw la a tilebinfɛ yanfan o fanfɛlaw la o kumana Yusu ko Konowari ka don a bɛ jɛkulu dɔ la n'o ye k'a dɔn u ka laadala jɛkulu dɔ ye ko confrérie traditionnelle o confrérie traditionnelle olu ye sogokunbɔlaw ye ndomokun jiralaw don ko min ye k'a dɔn confrérie traditionnelle de masque olu ye k'a dɔn dɔnni sira dɔ ye minnu ni k'a dɔn ndomokun o ko o gundo b'olu bolo o kumana Yusu ko o dɔ de fatura n'o dun olu fatura olu ka janaja ni maa gansan wɛrɛ ta tɛ se ka kɛ kelen ye marisikalo in kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ i n'a fɔ u ka laadaw b'a jira cogo min na min ye i k'a dɔn wɛ olu ka jamanaw ye wɛ jamana ninnu na ko kumana ni i k'a dɔn nin ɲɛmaa dɔ ntanyana n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ ko laadala gudo o ɲɛmaa dɔ ye n'o ntanyana o ka janaja a bɛɛ lajɛlen a ka denbaya de b'i jɔ n'a bɛɛ ye o kumana n'a ka i k'a dɔn suturali k'o bɛ taa kɛ i k'a dɔn laadala kungokolo dɔ kɔnɔ n'o ye forêt sacrée ye o bɛ taa kɛ yen nɔ o kumana a tɛ don kaburudon laadala kaburu u ka kaburudon kɔrɔ ninnu na nka olu fana ka kaburudon b'a d'a ma kungokolon kɔnɔ ye o bɛɛ i k'a dɔn buguda in yɛrɛ o dafɛla la Yusu ko min filɛ nin ye ayiwa fatuli kɛlen i b'a ye ko i k'a dɔn porteur de masque ale salen kɔ o kumana min ye i k'a dɔn a ka janaja olu ko bilala sen kan fɛn min ye alamusa don ye marisikalo tile 17 u tora senna fo ka na se i k'a dɔn sibiri don ma marisikalo tile 19 2022 san in na ayiwa Yusu ko bɛ senna waati min na dɔw de nana suru jama kan u gulɔkasa cinbo nɔfɛ u bɛ nugu besew b'u bolo nbamuru bɛ dɔw bolo u ni i k'a dɔn ntɔlaw nɛgɛberew ka na suru janajakɛyɔrɔ la i kɔrɔ nɛgɛ ɲɛ gansankolo waati n'o ye minuit ye
kana jama bela jele trabasuli damine o kumana mausrana aywa ko min ye ni maski tara kolo nye ko porteur de maski ka do afure be kesu kono wati mina bagabaga kela nunu ka bagabaga sira maula ibai ka fo ka kera woyo dai no jama ya fusa ya tamai sintega ni kula ba mi se ga sira mi mina oyo mine ali ka do ka fo min ye fure ter la kawi nunu bela jele tara ga fure dale tui o min ye ka do ukani la jekulu nye anu kani toy fe min ye ka do ko ma bela jele sintega ta ka ta ga fure tui o debe fure dale munu nana papali keta no ibai ka fo ko funangenu do besra nu nye uye fure uye kesu takata nae la chesu yesu na kesu ta ku bita nae yusu utara nae kulu na ta ikado janaja ke kechu werela ube feka janaja ke funangeni nungo ni aka nuku bita suindo uka ikado jamaje kaburu don koro ula ko nga ko shuma sonde abana nu ye sira minani suye su bi tufanu ye kana su giriya ka su sebe koro giriya nu ku bitani suye chugo jamaje kaburu dona ayi su tiso yusu kiba fuko ikado ka fo jinewa wala ma suya ko wore ba ko la wa suya do de su tita aywa ko fure ko ni ben nungu abelle milambala nu yesra mi mine ikado ka fo no to sunyina siraye subu utalondolon ka ta sira werefe o kuma na ku yes suba fo konte ati so de ntitade ko le refi du corps subi bandi o kuma na yusu ku ibaye ka fo ku utara kata kaburu singabla yoro mina uye ajagu ya kata nai swara enfo ka fola ku sira kaburu do indala ku bina sujigi watimi sugiri yara kase hakela o mase guwere jigine abana o kumana min kaburu seneye ko kumana suma so jena le ka jigi kaburu do dala jango aka do kaburu kono ni dala kuntigi min sale fleni ku ye ka do mununu salo kenai ka su ka bo kesu ire kono peu ku ina so ana so kesu de ka giriya ko uye su ta ku kunda kaburu ka su ye turu chenu ye ki kunda bugudaka Allah bakira jadi ya daga wana fure de nite su manya na nite su gwaza ire su ye turu chenawe kunda bugudaka ubu tufachuwa bisubi tufate okumana yusu kibaye kafo ko minye ni manye makoro indane asirike ko ni beno kuko kubita sudo yoro la yesra osira minanda ya yiba kolokoto fo ale kata do ikado to aka sudo yoro indela o foroba seledo no foroba kaburu do yewa jamaje yoro katitai abada okumana keram udesera kolokoto ulabana ka suinto esu nana fo bugudala irema yusu kana ikado uye janaja kunyao uyuke inafo lada bike anyini chugo mina kuka ceremony bege ka ba okumana ka shuka lada ubetime kasoro ka takata ikado ka ngogolo ikado doni karabo be doro mina kasoro ka na yeyono ka benintene donye maskalo claim wane kele debe su soro la ka son doni ma okumana uyado utunye kakate doro minde utara doyenga ali munu ye suin tagatunu naye ali shini soba ubika nyini ku maye folo umaye tuko ni segina kata wa donado yoro la kaga doro nunu ko porter de masque abana ni vona doni shuya doni kono wari jawana la abana o ka fure ko ne kenye ko ira ikado asunya baula utara ka tu atara dada yoro la anyeni sama ga wadda balibango no ga bidon boli moro wati corona